Arahmani, n'o ye diɲɛ nɛɛmɛ labɔlen ye, ani arahimi, ani lahara nɛɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye. O rahimu, o de bɔra muso la k'o kɛ denso ye. A bɛ fɔ o de ma ko arahimu. E y'a faamu wa? Bako ti kulo ye. An balimakɛ, n'o ye Yabani ye, musokɔrɔba caman dalen kaburu kɔnɔ bi, o n'a den ye. Ok, wulibali don. N'i ye dɔrɔmɛ kelen saraka k'a hinɛ ka n ba sɔrɔ, a bɛ komi n'i ye wari ci Western na ou bien Orange Money. Ɛ, mɔgɔw m'a perdu yan, Ala ta bi perdu de ye. Aa, Ala ta ti perdu o. Bɛɛ b'i ba bolo, hali basa bɔ yɔrɔ la, a bɛ fɔ de ko bɛɛ b'i ba bolo. Ɛ, ba min ye e da i kɔ la ka e kɔnɔ ta kalo 9 ka e bange, o ba bɔra e bolo, e ɲinɛn'o kɔ. Ne mɛn'i ka hɛrɛ la, Ala ye dogodenw dɔn. Wulibali don dɛ. Ne m'a f'i ye n ko cɛ dɔ bɛ yen, a ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ba ye, a y'a bila ka taa Maka, ka dagabana sow jɔ ka d'a ma, ka dagabana mobili san k'o d'a ma, ka baaradenw ta ka d'a ma, k'a tɔ kɛ sa fo n'a kɛra ni ba bɛ don ɲɛgɛn na sa, n'o tɛ ba ti foyi kɛ diɲɛ na, a bɛɛ dafara. A kɔntanna, a ko ba ma ko est ce que e ka hakɛ bɛ ne kan bilen? To mɔnen bɛ d'a ma, hɛrɛ bɛɛ b'a bolo, mobili sanna ka d'a ma, a taara Maka, a bɛ dagabana so kɔnɔ, kelen b'a la k'a tulo kɔrɔla gosi. Kunɲɔgɔn o kunɲɔgɔn, dɔgɔtɔrɔ dɔ bɛ n'a filɛ ka taa. Aa, funankɛ kɔntanna, a ko ba ma ko est ce que e ka hakɛ bɛ ne kan bilen? Ɛ, ba ko n den, k'o ye jumɛn ye? A ko buwa bannen kɔ, ne taara n'i ye Maka o, hali buwa yɛrɛ ma taa n'i ye. N tilara ka dagabana so jɔ ka e bila yen, n ye dagabana mobili san ka d'i ma. E mako bi hɛrɛ o hɛrɛ la, a bɛɛ b'i sɔrɔ yan fo n'i m'a ɲini. Ba ko a ma ko n den, a ko i ye dɔ kɛ. A ko nka e ka nin kuma, n bɛna jaabi, nka bi tɛ. Cɛ kun ye setigi ye, a ɲɔgɔnna setigi tɔw bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka so, u bɛ sagaw ɲimi, u bɛ tew min. O invitation ba kɛra min kɛ, a ye ci bila jamana maaba caman ma ka wusulan kasa dumanw don, i n'a fɔ Gaku ye dɔ don yan cogo min na. Ayi, wusulan bɛ Gaku bolo arajo so in na yan, n'a donna, n'i bɛ bɔ, i b'i yɛrɛ suru de, parce que i tɛna kasa ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ni yan dɛ, tellement faamu don. Wusulanin fitinin tasumanin bɛ bila a la dɔrɔn k'a bila dɔrɔn, i nun b'a la arajo kɔnɔ yan sa, tellement faamu don. Ala ka limaniya d'a ma. Muso y'a ka so bɛɛ kɛ o wusulan kasa duman ɲɔgɔn ɲɔgɔn ye, i b'i nun ja, i bɛ fa bɛɛ lajɛ, ɛ, sisi bɔtɔ tɛ, nka kasa bɛ yen ni alijinɛ cɛ filanan t'a la. Muso y'a ka so kɛ ten, jama kɛn bɛ ka so fa. Muso ba ye Ala, cɛ ba ye Ala minɛ, o kumana ka don muso ka so kɔnɔ, n'o ye a buramuso ka so ye. Aa, ka taa sɔrɔ daran fɛn fɛn bɛ yen, n'i yɛrɛ ɲɛ tɛ, o tɛ se ka lakali. Futunɲumanninw b'a kan, wusulan donnen don. A ye denkɛ ni teriw to te min na kɛnɛma, ani lidobɔ ni damusu ye, ka na banakɔtaga kɛ muso ka li cɛmancɛ la, ka sɔrɔ ka li datugu o dala ye k'o bila. Cɛ muso nan'i munumunu. Aa, kasa min bɛ yan nin ye, a n'ale ye wusulan min don, kelen tɛ. Muso ye dara yɛgɛyɛgɛ ka taa fɛn sɔrɔ yen, o t'ale nɔ ye. Aa, muso bolila k'a cɛ wele. A ko e kana so kɔnɔna lajɛ tan, ko n ka darankura min fɛn fɛn, e kana lajɛ. Cɛ nana kun don. Aa, a y'a sɔrɔ nin tɛ wusulan ye. A ye mun kɛ? A bolila ka s'a denkɛ ma, a ko maa na yan, n ye n ko hasidi dɔ filɛ ka n ka so kɛ banakɔtaga ye, n yɛrɛ ka dara ɲuman cɛ ma, nin ye ɲɛngo de ye, nin ye hasidi ye. Ba ko a ma ko n den, a ko fɛrɛ minɛ. A ko nin min filɛ e ka dilan kan, e y'o ɲɔgɔnna 700 de kɛ ne kɔ la. Ne m'a fɔ e hasidi min neni, nka o siɲɛ kelen e ka dilan cɛ ma, e ye fan bɛɛ kɛ mankan ye. O tuma na ne parilen siɲɛ joli joli n'i y'a kɛ n kɔ la, sugu kɔnɔ, jama na, denkuni yɔrɔw la, furusiri yɔrɔw la, i parilen, e de b'a kɛ n kɔ kan. E ni ɲɔgɔnna 700 ni kɔ kɛ, ne ma e dɔgɔya o la, ne ma e neni. Siɲɛ kelen e ka dilan kan, e ko hasidi. Aa, ye denkɛ y'a ɲɔngiri, a y'a bolo d'a kɔ, a ko ne ba, ko n kalila Ala la, den tɛ se ka ba sara. E y'a faamu wa? Ni den ye fɛn o fɛn kɛ ba ye, i ye dɔ kɛ. Den tɛ se ka ba sara, nka den bɛ min kɛ ba ye, o bɛ den bila a ɲɔgɔnnaw ye. Kojugu. Ne m'a f'i ye n ko Musa dɛsɛra Firawuna na wa? San 40. Ni Musa ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ, n'a ye bere bila, o bɛ kɛ sa ye. Ni Firawuna y'a kun ja, o bɛ bere bila, o bɛ kɛ sa ye. A ma ɲɛ, Musa jigi tigɛra. A ko Ala ma, afatu'inul kafiru alayya. Ala, e bɛ sɔn ka kafiri dɛmɛ ne kan? Ne de ko Ala bɛ yen, Firawuna ko Ala tɛ yen. Au contraire, Firawuna ko k'ale yɛrɛ de ye Ala ye. Ana rabbukumul a'la. N ko ale yadara f'a ye étage jɔ ka yɛlɛ ɲɔgɔn kan. A bɛ étage kan k'a jɔ waati min, u y'a ɲininka k'i bɛna mun kɛ nin na? Aa, ko cɛnin dɔ bɛ yen ko u k'a ma ko Musa, k'a ko Ala b'a bolo. Ɔ, ne kɔni mɛnna ka taama dugukolo kan, ne ma Musa ka Ala ye. O tuma sika foyi t'a la, a bɛ sanfɛ. Mana tɔn ka étage jɔ ka yɛlɛ, la'alli attali'u ila ilahi Musa. N bɛ taa Musa ka Ala lajɛ, n b'a minɛ. Kafiriw tɛmɛna koyi. O de la an balimakɛ, taa dɔɔni dɔɔni. I ti k'a fɔlɔ ye wa, i ti cɛmancɛ sɔrɔ. A kɛbagaw tɛmɛna o. E t'a dɔn yaada ni kafalenya ni kafiriya dan ye, n bɛ so jɔ ka Ala faga. Musa ko Ala, e bɛ kafiri dɛmɛ ne kan? A ko Musa, ne ti kafiri dɛmɛ. Ne bɛ kafiri sara jahanama de la. Min ɲumankɛla n'o ye alijinɛ silamɛ ye, n b'o sara alijinɛ na. N bɛ kafiri sara jahanama na. Nka jogo dɔ bɛ yen n'o dafara mɔgɔ o mɔgɔ la, kafiri ko t'o la, silamɛ ko t'o la, kerecɛn ko t'o la, n ka sira t'a la, n da ye n yɛrɛ ye. Ne Ala mago t'o la. N'o jogo dafar'i la, n b'i sutura diɲɛ na yan, nka i tɛ alijinɛ sɔrɔ n'i ma n bato. Musa k'o ye jogo jumɛn ye? A ko barika. Ko Firawuna y'a ba dɔn kojugu. Firawuna n'a ka yaada bɛɛ n'a ba ŋuna na, n'o kɛra k'a bolo to fɛn o fɛn na, a b'o bila. Cɛnin malola ka ban. Ma i da ban ka kuma na, a ma sara i la, i da bɔ a la. Dakatɔ. E ba b'a dabɔ e ka kuma na, Ala k'e da don hɛrɛ la bilen. Morika dɔw kɔni ko tɛ, o k'i fara dababara kɔnɔ k'i datugu. 0 + 0 = 0. Daga man ɲi dɛ. Ala ko dangaden ma ko baraji kisɛ kelen ti sɛbɛn ye illa an yatuba. Mais a ye mun fɔ an ye daga sɔrɔ sira kan min ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye, wala takul lahuma uf. E tɛ ofu dɔn wa? Kɔrɔ wɛrɛ tɛ ofu la, ofu kɔ. I ba ko i ma, hadama taa ji ta ka na ofu. La y'a daminɛ sa. O ofu min filɛ o ye, i b'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ ofu la. Filanan min bɛ fara a kan, o ye oho ye. N'a dilanna cogo o cogo, e yɛrɛ b'i disi gosi. Ne kɔni ne gagnera ka ban. Jaabi bɛ taa bɔ yɔrɔ min na, ofu. N ye nin yɔrɔnin jɛ. Mun b'a las'i ma? N'i ye ofu fɔ i ba ma, i ta tiɲɛna. Nin ye ofu dama ye. Min b'a fɔ Tunizamiyɛri don. Npogotigi bɛ bɔ ekɔliso la, a bɛ taa sin gabugu la. A ba ye dumuni min tobi, a bɛ defo jagoya bɔ o la. Mɛtiriw b'ale corriger kilasi kɔnɔ cogo min na, ale bɛ ba corriger ten. A ma kɔgɔ bɔra a la, a ma a sufɛlen don. Bangebaga ti dɔw ci fiyewu f'u ka kan dɔ fɔ. La y'a daminɛ sa. Ko fa ma ko le. La ni le n'i y'o fara ɲɔgɔn kan, o tɛ lɛ ye. Daga man ɲi dɛ. Musa ka sɔrɔ ka Ala deli, parce que nɛgɛwala bɛ dɛsɛ mɔgɔ dɔ la, koloja bɛ dɛsɛ mɔgɔ dɔ la, jinɛ wurudili bɛ dɛsɛ mɔgɔ dɔ la, dugawu tɛ dɛsɛ o la dɛ. Fɛn foyi ti diɲɛ na fatiya bɛ dɛsɛ min na. A b'a janto o la dɛ. U y'i da nɛgɛwala kan k'a wurudi, o bɛ se ka dɛsɛ i la. A tɔgɔ ye di? U ye koloja ta k'i tɔgɔ don a kɔnɔ, o bɛ se ka dɛsɛ i la. Nka fatiya, dugawu, fɛn foyi ti diɲɛ na dugawu bɛ dɛsɛ min na. O de la arabuw ko ten ko wala yuradul qada illa du'a. Ala pɛrɛnna sini n bɛna sankolo jigin a kan. Dugawu bɛ se ka Ala bali o la, a b'o dabila. Ala dimina ko sanfiyeba bɛ bɔ sini, n bɛna a ka etaziw kari kari, dɔ ka dugawu kosɔn o bɛ bali. Tellement faamu de. Musa ye Firawuna daga, daga ye Firawuna sɔrɔ min kɛ, a tun bɛ dumuni de ta ka taa d'a ba ma. Mais nin don na, Dumuni sumayara, a taara ba ka dumuni d'a ma. Ba ko a ma ko Firawuna, bi ye dugu jɛ. A ko ne faamatɔ de bɛ dumuni tobilen ta, n bɛna d'e ma. Jamana in bɛɛ faama de ye ne ye. Mais bi e ko ko bi ta sumayara. A ko i na sini da sɔrɔ a tobi yɔrɔ la. Sani o ɛri ka se, Musa ye mɔgɔ don a la. Han, barika ye fɛnba ye dɛ. E min ta b'i bolo, a bonya. An dɔw bɛ bɔ yan, an bɛ taa an baw kaburu mɔgɔw de cɛ k'an ko n'a ye, nka e ta b'i bolo, tile bi bɔ ka bin, hali maa ye ni sɔgɔma o t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Han, dugawudenw bɛ taa dɛ. E t'a dɔn nin ba in bɛ kɔnda sutɔw cɛla ye sa. Han, suko bi komi ni dunan bɔra dugu dɔ la, n'i ka mɔgɔ bɛ Faransi, kumana dɔ nana ka bɔ Faransi, n'a ye foli kɛ Faransikaw ka kɛnɛ, adamadenw a ye baara sɔrɔ wa, Jɛnɛba don a ka furuko kɛra cogo di, mankan tun b'a n'a cɛ, kumana min bɔra Faransi, o bɛn'o bɛɛ détaillé mɔgɔw ye yan. Lahara bi ci ni sukura donna kaban, ni ɲininkali banna, sukɔrɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a la. An ka du bi dugu di? Hali bi k'u ka kɛlɛ banbali la, wariko kɛlɛ min tun bɛ, o kɛra cogo di? Mana sukura in bi diɲɛ kunnafoni bɛɛ fɔ sukɔrɔw ye, n'u dara o cogo la, Orange Money bi sɔrɔ ka na. Dɔ dalen kaburu dɔ la, o bi bali ka anpuluni dɔ bɔlen ye sanfɛ ka n'o jɔ a kan. Sutɔw b'a fɔ ko Worokiya, nin yelen bɔra min? Tɔrɔsi b'i bolo yan wa? Batiri dɔ de don wa? Énergie dɔ de don wa? A kɛra cogo di? A b'a fɔ batiri tɛ, énergie tɛ. Ne denkɛ dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, o ma ɲinɛ n kɔ dɛ, o ye su in na de ta ne ye ko a tɛ ne kan sɔrɔ. Ɔ, su wɛrɛ minnu d'an bɛ ale kɛrɛfɛ yen, u b'u bolo don da kɔrɔ sa, u b'ale filɛ, ale b'a ka nɛmɛ na. Ɔ, dɔ b'a kun ja k'a den lajɛ. O b'a sɔrɔ kɛn bɛ ka Jakarta premier don sani denni ci. A jo t'a la. O tuma na i ba malolen b'i daga, i fa malolen b'i daga. O de la u b'a fɔ dugawu dɔ la ko Ala kana an malolen s'u ma, Ala kana an daga u malolen sɔrɔ. An bɛ t'u malolen sɔrɔ cogo di? Ne den bɛ Faransi, e den bɛ Faransi, seliba mana se, ne den de bɛ lahiya sagaw ci ma, e den ci dɔ ci ma. Tuma na fo ne bɛ to ka n ka saga warini ta. Kasimu, an den nin wari ci an ma. A bɛ k'an den ye, nka wari ti tila dɛ. Mana e b'i sigilen to, non, an den a ɲɛna koyi. Ala ka hɛrɛ k'a ye, nka i mɔnɛlenba don. Parce que i ta kariba d'an bɛ o hakili t'i la. I bɛ don so kɔnɔ, hali n'i ma fɛn fɔ ne ye, i bɛ munumunu k'a fɔ. Kana fɛn fɔ da la dɛ, min b'i kɔnɔ Ala b'o minɛ. Sabula foyi t'i jigin e kɔnɔ. Aa, nin ye ne malo sa. An sigilen filɛ jiri kɔrɔ baro la, dɔ filɛ ka wari dɔ ci a den ma. Mais ne yɛrɛ denw ti n ka nimoro dɔn. Kumana e bɛ dimi denw kɔrɔ, kaburu bi ci. Hali ni den kɛra den 100, den kelen m'o hakili tora a la, o den kelen tɔgɔ de bɛ taa di su ma kaburujɔ la. Kumana su bɛ mɛlɛkɛw ɲininka, o tuma ko karisa ninnu don. Adama kelen sera ka nin bɛɛ kɛ. Kabini ne nana yan, an san joli filɛ, Dirisa ka baraji 20 ma se ma, Adama ta 20 ma se ma. Don o don Jakarija kelen de bi i ka dugawu kɛ o kan sɔrɔ. A bɛ dugawu kɛ wa o Jakarija kelen de bɛ taa. Mana n'i ye ko daminɛ sa, gaku bɛ ŋwara da i kan. N'an dɛsɛra, an ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ, an dɛsɛra. I bɛ se ka dɔ mankan mɛn, e cɛ a kolen don koyi. Ji t'aw ka kɔlɔn la. A kolen don. A ma ko dɛ. A hakili b'a bangebagaw de la. O ɲɛnama fara u su kan. Bangebaga ko ti gansan ye dɛ. A b'a janto o la. Mɔgɔ ti hɛrɛ sɔrɔ fiyewu ni bangebaga tɛ.